Salam tout le monde, bienvenue à Malika Matine ka toujours famille Comore contre Comore donc ayra baro Comore on le tuni tete premier mais watina msaka fo changement de na kola donc on était premier blé donc au deuxième position de la kasabu que kunu et famille Madagascar donc le gagne ka match là donc le ka première position avec 10 points donc Comore beton 9 points na donc au deuxième position de la watina et puis on Ghana fana be point kelena donc ni Ghana fana ka match mana cogo min na donc fana bɛ se ka match résultat ɲɛnama donc nin bɛ fɛn bɛ Mali avantage parce que bɛɛ b'a dɔn fɔ min ye Ghana ka match an bɛ se ka fɔ favori parce que olu bɛ jouer ni contre dernier de donc ninnu bɛɛ fɛn de donc minnu bɛ Mali favoriser an bɛ se ka fɔ cogo la donc a bɛ faveur de Mali ma parce que mɔgɔ ninnu tɛ se ka jouer datugu n'u ye jouer datugu donc u ka première position bɛɛ b'a dɔn u bɛ minnu la donc u jagoyalen don ka jouer donc jagalen dɔ ka point ɲini i n'a fɔ Mali b'an ka point ɲini cogo min na kɛcogo t'a la équipe fila ninnu bɛɛ de bɛna point ɲini nin sen na donc a bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ jouer ni ka système ka point ɲini cogo la donc dɔ b'a fɔ n ka jouer ni contre attaque walasa n ka se ka n ka point 3 point ta donc n bɛ équipe dɔ in to a ka jouer n bɛ par exemple Comore b'a fɔ n bɛ Mali to yen o ka jouer donc ni n ye contre attaque sɔrɔ o kunna donc n b'o dɔn o fana bɛ se ka kɛ ni Mali ka entraîneur y'o système faamu donc o système bɛ se ka jouer contre la pour que ka but dɔ k'u mako san cogo min ni Mali mana se k'u ci donc Mali bɛ kɛ 8 points de donc an bɛ gɛrɛ u la kosɛbɛ donc olu bɛ to 9 points na donc o b'a yira k'a fɔ point kelen dɔrɔn de bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ donc ni n'an y'an ka match sabanan ne bolo mun bɛna kɛ différence ye donc n bɛna kuma o de ka video lafɛ na a ye video lamɛn fo ka s'a dan na parce que n bɛna kuma espoir individuel de kan ne bolo donc o de bɛ se ka Mali sauver nin match in na donc o bɛ se ka Mali sauver cogo min na donc an bɛna olu de walawala ye n'an mana dɔn individuellement kɔnɔna la an b'a daminɛ u ka capitaine na n'o ye Ibisma bɛɛ tɔmu depuis tɔmu nana bɛɛ y'a ka changement kɛcogo ye donc an bɛ se ka fɔ match an ka éliminatoire coupe d'Afrique minnu tɛmɛna an bɛ se ka fɔ Ibisma kɛra donc a jouer match ninnu bɛɛ la ka tɛmɛ donc a y'a jɔyɔrɔ fa match saba ninnu bɛɛ lajɛlen na donc n t'a dɔn fo joueur bɛɛ n'a ka entraîneur de don bon n t'a dɔn fɛn min de don mais bɛɛ kɔni b'a dɔn Ibisma a jɔyɔrɔ fara o ni match ninnu ni éliminatoire coupe d'Afrique minnu tɛmɛna donc a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ donc bi an bɛ se k'an jigi da a kan fana pour que a bɛ se ka match résultat yɛlɛma cogo min na ka sababu kɛ mɔgɔ ninnu bɛna jouer de individuel et défensivement an ka joueur filanan donc an y'o ko Kamore tiɲɛ yɛrɛ la club la salon a tun bɛ forme ba min na a ka club la salon a tun man ka briller cogo min na a ka club la ɲinɛ a tɛ tɛ mais équipe nationale la n'a mana tuma donc an bɛ Kamore mun ye donc mun bɛ briller équipe nationale la donc an bɛ se ka fɔ équipe nationale jouer à chaque fois donc n'a nana équipe nationale la a bɛ briller donc Kamore Duma an bɛ se ka fɔ bi bi in na an ka équipe nationale de ba ko la donc nin match in na an bɛ se k'an jigi da kan fana donc ko individuellement donc ko a bɛ se ka match résultat a bɛ se ka maliyɛnw jigi sigi nin match in na ka sababu sur sabanan donc n'o ye Nɛnɛ donc n'ale bɔra ka triplé kɛ match laban mun tɛmɛna donc fɛn min ye contre Eswatini donc aw ka information pour que ka informer donc Eswatini u sera contre Cameroun kunun donc u ye match nul kɛ contre Cameroun donc mɔgɔ caman b'a fɔ ni Mali mana gagner dɔrɔn dɔw b'a yira k'a fɔ ko équipe den de don donc alors que kunun u ye ka match nul kɛ contre Cameroun ni Abubakar donc ani Bezan Boni u ka joueur dafalen bɛɛ tun bɛ yen mais quand même donc o b'a yira k'a fɔ ko n t'a dɔn fo maliyɛnw tigɛlen don ka équipe nationale na wa bon n tɛ fɛn fɛn entre parenthèses o tun ye mais fɛn min ye Nɛnɛ donc an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ nin entraîneur ka ordre la n y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ joueur bɛɛ n'a ka entraîneur ou bien mun don mais a bɛ se ka fɔ nin entraîneur ka discours b'an ka Nɛnɛ dɛmɛ kosɛbɛ déjà a y'a ka premier triplé kɛ contre fɛn min ye match laban mun tɛmɛna donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ se k'an jigi da kan donc k'a fɔ ko nin match na fana donc a bɛ se ka kabako lamaga a bɛ se ka an mako bɛ fɛn mun na donc a bɛ se k'an dɛmɛ ko laɲini bɛ se ka sɔrɔ cogo min na surtout n'a dɔn compo la ne dalen bɛ compo min na o ye nin de Jigi Jara donc Mamadu Fofana ani Seku Ɲagate encore ani Sekumar Konate ani Amadu Dante donc olu ye défenseur ye fɛn min ye Mamadu Fofana ka yɔrɔ in na donc n'a ye da i bɛ se ka bila jaabi bila ye mais Seku Ɲagate kɔni donc ale bɛ kɛ ne ka axe kɔnɔna la jagoya de don donc normalement ale kan ka jouer ni axe kɔnɔna na walima Amadou Dante bɛɛ bɛ yɔrɔ min na donc i bɛ se ka Musa Jara bila yen donc fɛn bɛ jouer Alaves donc n'o ye Espagne kan fɛ donc n'a mana k'u fila fɛn fɛn donc ne bolo a fila bɛɛ ka ɲi donc nin match in na fila bɛɛ bɛ se ka nin match in gérer donc n'o mana bɔ an bɛ don milieu kɔnɔ
milieu terrain na donc Mohamed Kamara Alou Dieng donc Ibisma donc i b'a kɛ i bɛ ninnu mɔgɔ saba milieu la donc Ibisma donc ale bɛ jouer i n'a fɔ comme 10 position cɛla la donc fɛn min ye attaquant na Kamaru Dunbiya donc Nene Dorales donc El Bilal Touré b'ale bila 9 la donc ne kɔni dalen bɛ nin classement de la donc j'espère que nin classement bɛ se ka Mali dɛmɛ donc n'a mana k'a fɛn fɛn ye donc an bɛ dugawu kɛ an ka aigle ye an b'a fɔ Ala ka match nɔgɔya donc Ala ka to ka gagner match na